galon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wulila galon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wulila galon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wulila namara si kolonba o tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wulila saraka jugu bɔ mori o tiɲɛ wulila. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين وصحبه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم عباد الله الصالحين. ambade te beshir filala jabba ambaw fo ka wali mando ka dilala fa alaka hinana ka kishina ka barka ala ko jidi nena ukelengele na bela jelenka wajulu kene kanu maga ambaw la doniya ka fo anga bi wajulu kene kono ambe bangoni jegne bugula shirfila duba kono ka be samba flantan sheki mekalo tle muga ani konontoma wajulu kene belebele sigira bamako jamiyatu ansardin tonde unfe ana nokandugu wala saukani sojanu ka farfoni ko ira ala kirabba moden ka bangini kola الإمام الحسين على كراني سجراني كمين بانيني بلاسرالي كلاو تمنن كوفه منا منا كرمغو سيد شريف عثمان مدان هيدر اي كنسرو اي نبا جما فونينغو ولي ماندو كو بسم الله اي داكوريا فلامين لاسي انجي جكا بارا شريا نيونفه اسلامو ان سينديلي كو ني الله تعالى تو بركه ماي ani an solile ko an ka kiraba in kan n'o ye muhamadu ye sallallahu ta'ala alaihi wasallam an bɛ an ka foli ɲɛsin nabaga bɛɛ ma ani minnu y'u ka baara bila nin sunkalo in na ka na sigi nin kɛnɛ in kan nin kɛnɛ wasolen in kan nin kɛnɛ wasalen in kan usara be ala bolo ala ka usara hɛrɛ la an nana fara aw kan ka dugawu kɛ aw ye ka ye nin kɛnɛ in kan tari an yɛrɛ na fɛn dɔ sɔrɔ aw fɛ a la kɛnɛ si tɛ sigi silamɛya tɔgɔ la an karamɔgɔ kɛnɛ minnu ka bon ni ye ala barika da la o tɛ fala in shakartum la azidannakum ni ala ka kuma de ni aw ma ɲinɛ adamadenw n'a ye ne ala barika da n ye hɛrɛ minnu kɛ aw ye n'a ma ɲinɛ fo a ye n barika da n bɛ dɔ fara a kan an bɛ barika da kɛnɛ de kan alakira mɔdenkɛ n'o ye elhasanu ye a bangena ni ɲɔgɔnna don de la a bangena ni ɲɔgɔnna don de la ni aw y'a ka baara bila ka na sigi yan ka ala fo Seydina Hasan bangeni na a ye fɛnba kɛ ala ye mun na an bɛɛ ko ni ala sɔnna an ye kunnadiya sɔrɔ ni alakira cili ye sallallahu ta'ala alaihi wasallam an bɛɛ ko an bɛ alakira de nɔfɛ kisi nɛɛma ban an bɛɛ ko diɲɛ hɛrɛ ani lahara hɛrɛ ko a bɛɛ sababu kɛra muhamadul mustafa de hakilila silamɛ bɛɛ bɛnnen don nin kan alors ni silamɛ bɛɛ bɛnn'a kan tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la wulibali fana don k'a fɔ an ka diɲɛ hɛrɛ ani lahara ta ala y'a bɛɛ don cɛ kelen de la n'o ye mustafa ye ala ye denko gɛlɛya ma a ye den minnu sɔrɔ ala sɔnna a yɛrɛ bolo barikama in
a y'a den bɛɛ su don a yɛrɛ balolen ni den kelen tɛ n'a bɛ f'o ma ko Zahara. aw ne bɛ mun ye yan k'o kira tɔɔrɔ la a degunna walahi mɔgɔ jɔlen ye den su kunna ko e de b'i den su don ka kɔn e yɛrɛ ɲɛ a bɛ ni degun mais kira ye den o den sɔrɔ ala sɔnna a yɛrɛ y'a bɛɛ don ni Fatima kelen tɛ Al-Masuma ale kelen de tora kira kɔfɛ wa waati jan yɛrɛ ma kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o la o kira sisan ni den t'a bolo bilen a bɛ ɲɛnajɛ ni jɔnni ye sisan ala ye mɔden minnu d'a ma ala ye mɔden minnu d'a ma a bɛ nisɔndiya a bɛ ɲɛnajɛ ni olu de o mɔden ninnu na Hasan b'a la Huseini b'a la o Hasan o de kɛra mɔden fɔlɔ ye kuma ka ca i bɛ nin den ye kira sen kan komi denbatigi a bɛ taa n'a ye misiri kɔnɔ k'a sɔrɔ a ka dɔgɔ fo seli dɔ la kira kisi nɛɛma b'a ma a selitɔ misiri kɔnɔ Hasani yɛlɛnna kira kunkolo kan kira y'a ten turulen to fo tuma min n'a jiginna kira wulila ni silamɛw ye seli bannen u y'a ɲininka ko sujudu in janyana dɛ a ko dɔwɛrɛ kun tɛ den yɛlɛla n k'a kan n y'ale kɔnɔ de a ka jigin o de ye sujudu mɛn a bɛ mun ye nin na hinɛ makari n b'a fɔ ye siɲɛ caman dusukun o dusukun tɛ hinɛ hali n'a bɛ alikaba kɔnɔ ala jugu don hinɛ tɛ dusukun o dusukun kira ye nin kɛ nin den in kama a kanu ani silamɛya b'an su ka kɛ denmisɛnninw kanu kan an'u nɛgɛnni Seydina Umaru delila ka a ka lasigiden dɔ gouverneur dɔ gɛn ka bɔ baara la parce que denmisɛnnin dɔ bolila Umaru den dɔ bolila Umaru de ye khalifa ye o don ale de bɛ diinɛ bɛɛ silamɛ bɛɛ ka ɲɛmɔgɔya la o don a den bolila ka na yɛlɛ a kan a y'a minɛ ka embrasser ka sɔrɔ ka kuma continuer a n'a ka gouverneur cɛ gouverneur ko a ma ko e bɛ kuma tigɛ nin den fitinin in kama a ko nin ɲɔgɔnna caman b'an bolo an ka so ye mais an ti baara bila o kama Umaru ko a ko a taara min kɛ Umaru ye lɛtiri sɛbɛn ko maa min tɛ hinɛ fitinin na o tɛ se ka hinɛ belebeleba la e ka baara bila aw bɛ mun ye yan silamɛya hinɛ diinɛ de don dekun min bɛ an kan dusukun jara mɔgɔw dusukun jara hinɛ banna makari banna hasidiya ye mɔgɔw labɔ n'o kɛra ala ka hinɛ bɛ yɔrɔ janya hasidi a ye alakira ka hadisaw lajɛ a ka seli ti minɛ a ka sun ti minɛ hasidi ye jeni ye min ko n ti mɔgɔ hɛrɛtɔ ye n ti hɛrɛ ye mɔgɔ la fiyewu alakira sallallahu alaihi wasallam a ma dan nin ma dɛ an ka ahadisu sehahu bɛɛ la a bɛɛ kira ye nin denmisɛnnin ninnu minɛ k'u yira silamɛw la ko ala kɛ maa fɛ maa min kɛra nin den ninnu fɛ a mɔdenw ko don ala kɛ maa fɛ maa min kɛra ninnu fɛ ala ban mɔgɔ la mɔgɔ min bana ninnu o la
an ka kira mɔden bangeni kira nisɔndiyara ni kamalen min bangeni ye ka denbatigiya kɛ kira tun bɛ hinɛ kojugu ni silamɛw kun nana n'u den ye kira ka so barika ɲini na kira tun bɛ den ninnu minɛ k'a bila a sen kan fɔ mɔgɔ ka sɔrɔ sa ka den minɛ ka d'a somɔgɔ ma walima somɔgɔ yɛrɛ ka kɛ hakilitigi ye k'a den minɛ kira bolo n'o tɛ a t'a segin o siɲɛ dɔ kɛra sahabaw bɛ yen dɔ nana n'a den ye kira ye den minɛ k'a sigi a kan yɔrɔ min na a ye sugunɛ kɛ ka kira ka fini bɛɛ tiɲɛ sahaba dɔ bɛ yen o sinna k'a fɔ a ye den minɛ a ye sugunɛ kira ko mɛ mun kɛra mun n'a ti ɲɛgɛnɛ kɛ yan yan ye ɲɛgɛnɛ kɛ yɔrɔ de ye mun n'a t'a kɛ kira murutira cɛ bolo tuma min na mɔgɔw y'a faamu minnu bɛ ko faamu den somɔgɔ ninnu nana den minɛ kira sigilen tora ni sugunɛ ye a ka fini na fo den somɔgɔ taalen kira sɔrɔla k'a fɔ ka ji ɲini ka na ka sɔrɔ ka kangari da mɔgɔ minnu ka teli kojugu ko den ye min kɛ ji de b'a boyi a ma k'a somɔgɔw ɲɛna f'u taalen kɔ a bɛ hinɛ jumɛn ye nin diinɛ na hinɛ diinɛ don makari diinɛ don mɛ ten caman bɛ dugu ma firawuna ka kusa o ye o la ni kɛnɛ sigira alakira mɔden tɔgɔ la an b'a dɔn kira b'o kalama sisan walahi a sara ka ninnu kanu de to a la fo a ko Hasani ni Huseni ma ko baya ti minɛ denmisɛn bolo baya ti minɛ denmisɛn bolo parce que baya ye layidu de ye layidu bɛ minɛ maa de bolo min bɛ layidu yɛrɛ valeur dɔn a ko nka ne t'a dɔn n'aw bɛna kɔrɔbaya ne ɲɛna n bɛ layidu di aw denmisɛn ma kira ye layidu 6 di Hasani ni Huseni ma ani sahaba denmisɛn wɛrɛw minnu somɔgɔw y'a kanu ko f'u ta k'a kɛ fo ka diɲɛ wuli u tun bɛ waso n'o de ye u b'u disi gosi u kɔrɔbayalen sahaba tɔw cɛ la ko anw ye baya kɛ ka sɔrɔ an ka dɔgɔ anw kɔrɔbayalen m'a ta o kɔrɔ ye fɛn ma tiɲɛ anw bolo o baya min n'a mɛn'i dabi a ye kuma jugu fɔ dɛ n ti fila fara ala ka e dabi i sɛmɛ ala la dɛ wa man nasru illa min indi dɛmɛ t'i bɔ yɔrɔ si ne ala fɛ yen tɛ n'i y'a kɔrɔbɔ i b'a ye silamɛya ka baaraw de jɔra n'o tɛ silamɛya ti yɔrɔ si labɔ ko a bɛ sɛgɛn fo ka diɲɛ wuli o ti kɛ silamɛya ti yɔrɔ si labɔ fantanya fana ye ala ka dafɛ ye ala ye mɔgɔ da ka jinɛ da ka misi da ka saga da fantanya fana dalen don ten o la fantanya ti ban nka ne b'a kɛ di bi walahi ni silamɛya faamuna a bɛ ban Umar Abdul Aziz Umar bin Abdul Aziz ale nana khalifaya la a ma mɛn o u b'a fɔ ko ale ye khalifa 5nan ye mais a sigira don min na ale fanicinin kun ye masakɛ ye o denmuso de kun furulen b'ale ma don min na n'ale sigira silamɛw ɲɛmɔgɔya la a fɔlɔla min na a y'a muso wele a ko muso min b'i bolo nin ye silamɛw ta don nin sanuba in nin nafoloba in a ma sɔrɔ yɔrɔ si i fa de y'a d'i ma silamɛw ka nafolo don e hakilila kun ye mun ye ni ne ko an k'a segin silamɛw ka kɛsu kɔnɔ muso ko ne ye hakilila y'o ye a kelen t'i si yan a silamɛw sanu fɛn o fɛn bɛ yen muso in y'a bɛɛ bɔ k'a d'a cɛ ma Umar bin Abdul Aziz
a y'a bila silamɛw ka kɛsu la parce que e fa de tun ye silamɛw ɲɛmɔgɔ ye nin nafolo in bɛɛ sɔrɔla o sira kan an ka segin silamɛw ka wagade kɔnɔ muso ma tapo fila kɛ a y'a bila ye Umar ibn Abdul Aziz a y'a cɛsiri a ko ni jɔn bɛ maa o maa bolo jɔn b'i bolo silamɛ don a ɲininen don jɔntigi bɛɛ fɛ n'i bɛ se ka kan hɔrɔnya i k'a kan hɔrɔnya Ala kama n'i tɛ se i ka na hakɛ minɛ silamɛw ka nafolo la mɔgɔw ka kɛ hɔrɔn ye a y'a kɛ a tilala kun a ko n t'i fɛ ka cɛ gɔnna ye a ko a ye ci bila n ka mara bɛɛ ma ni silamɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni muso t'i fɛ i ka muso furu n'a sababuya ye fantanya ye bɛɛ ka n'a ka muso furu nafolo ta silamɛw ka banque la cɛ gɔnna ka na ye cɛ kelen sera ka nin bɛɛ kɛ hali a ma mɛn fanga na san fila n'a y'o bɔ yɛrɛ ou bien ani dɔɔni Umar ibn Abdul Aziz a ma mɛn u y'a ka ko ye cogo min na foyi tɛ se ka d'u ma fɛ namarala bilen ko tilennenya ni tilennenya u ko a bɛ n'a ta tɔw taara cogo min na an tɛ nin dacogo ɲini ten jɔbɔr hasbunallah a ma nɔgɔn dɛ amin ya rabbi maa o maa ko nin diinɛ in tiɲɛ ye siratul mustaqim i b'i sɛmɛ Ala de la wallahi u nana Umar ibn Abdul Aziz a ka jɔnmusonin a bila an b'a yɛrɛ ye a tɛ jɔnya la mais a ye du kanu a ko a tɛ taa bilen Umar ibn Abdul Aziz a ka jɔnmusonin u y'o nɛgɛn k'i jija an bɛ pɔsɔni d'i ma kasa t'a la couleur t'a la i b'a kɛ i ka patron ka dumuni na a bɛ sa n'a sara an bɛna nin nafolo hakɛ d'i ma k'i bila nin jɔyɔrɔ in na belebele ninnu janfara tan Ala kana an to janfara belebele ninnu janfara tan Asadulahi i b'o ta kalama El Faruq Umar i b'a ta kalama Usman bin Affan cɛ min ko kabini ale y'a tɛgɛ da kira tɛgɛ ka baya 6 kɛ ko hali ale bolo ma gosi a ɲɛmana na kira bolo bonya kama jango ka layidu kelen kɔrɔtɔ u ye nin bɛɛ faga de hasbunallah tuma min na ni nin kɛra jɔnmusonin sɔnna a ye pɔsɔni minɛ a y'a kɛ Umar ibn Abdul Aziz ka dumuni na Ala mago t'a la o parce que ale ye baara min kɛ aw bolo nin kun man ka kɛ a kun kan ka to yen non Ala bolo ale mago b'a la ka tɛmɛ aw kan o Umaru ye dumuni kɛ waati yɛrɛ ma janya baga wulila a fɛ a y'a dɔn ale ye fɛn dɔ dun min man kan muso min bɛna dumuni d'a ma a y'a wele a ko ye fɛn dɔ kɛ dumuni in na dɛ nin y'a sɔrɔ nkalontigɛlaw tɛ ma turu fɔlɔ nin y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu b'u tugu ka nkalonfin tigɛ o y'a sɔrɔ olu tɛ ma turu a ko ye fɛn dɔ kɛ dumuni na jɔnmusonin ko n y'a k'a la karisaw ye fɛn dɔ di yan n k'a k'i kɔnɔ k'u bɛ layidu di ne ma u bɛ n kɛ tan u bɛ n kɛ tan a ko a ma ko n den dumuni in kɛra cogo min na ni n denw ye nin ye u b'a dɔn i ye fɛn dɔ k'a la u bɛ n'i fa
nin yɔrɔnin lajɛ finingolo dɔ bɛ yen k'a ta ka na dennin taara finingolo ta ka na Umaru y'a fɔ ni sanu dɔ tun b'a la a ko nin y'i ta ye taa abali Umar Sarata ibn Abdul Aziz o y'a janfa mais a ye nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ cogo di n y'a fɔ a ye a ka kɔrɔ ni Umaru min tɔgɔ fɔlen fila ye n'a ye diɲɛ bɛɛ labɔ ni laadiriya ye ka sɛgɛnbaatɔw bɔ sɛgɛn na n y'a f'u ye f'u nana fɔ a ye ko alikaaba ka kan ka fɛɛrɛ bɔ hiji sera a ko alikaaba wa ko ɔhɔ a ko ɲinɛ gɛlɛyara dɛ san mana o ko alikaaba ta ka gɛlɛ dɛ ala ka so don a ko ala ka so don ko ɔhɔ ko n galenna ala yɛrɛ la a ka so ti pari fiyewu ka kɔngɔ to silamɛ kelen na hali wulu kɔngɔtɔ n di fini don ala ka so la ka kɔngɔ to wulu la a ko el akbadul ja'i'a ahaqqu bis sadaqa min baitillahi al haram a ko biɲɛ kɔngɔtɔw biɲɛ bɛ fɛn o fɛn kɔnɔ hali ni wulu don ni kɔngɔ b'o la n di alikaaba labɛn fiyewu ka wulu kɔngɔtɔ to Ibn Abdul Aziz belebelew de bɛna ni ɲɔgɔn ye haramu dunna denw cɛnikɛla ni hasidi denw olu se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ o hali n'u yɛlɛda dolo la ka na kɔrɔtɛ dɛ don dɔ la i b'a fɔ ko han billahi al-aliyyil azim Umar bin Abdul Aziz Sidna Umar el-Faruq o mɔdenkɛ dɔ don a ka bonya bɔra ala bolo cogo di n y'a f'i ye ka kɔrɔ Sidna Umar ka khalifaya la a bi yaala ka adamadenw lajɛ mun b'u la dekun jumɛn bɛ mɔgɔw kan Umaru tun bɛ yaala k'o de ɲɛɲini ka yaala k'a lajɛ dekun jumɛn bɛ ne ka maradenw kan al-Faruq a bɛ taa sugu la a bɛ baaraw kɛcogo lajɛ a bɛ kuma sugu la mɔgɔw fɛ fo a taara se n y'a f'i ye nɔnɔ feerelaw ma minnu tɛ siran ala ɲɛ u bɛ ji kɛ nɔnɔ na k'a caya fɛn min b'o la ɲanga t'a la ani danga na mɔgɔ minnu bɛ nin jaafa modèle kɛ ala bɛ tila k'a bɛɛ kɔ halaki wa seli tɛ dɛ u mana sa yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ alakira de y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam farikolo min balola haramu na ko foyi bilalen t'o ɲɛ ni tasuma tɛ a bɛ nɔnɔ feerelaw ladi u kana ji kɛ nɔnɔ na mais ala y'a kɛ nɔnɔ feerelaw natɔ nɔnɔ feere musokɔrɔba ko a denmuso ma ko ji ta ka na den ko a ma ko Umaru m'a fɔ an kana ji kɛ nɔnɔ na ko a man ɲi ba pɛrɛnna a kunna a nana ni ji ye ba ye ji kɛ nɔnɔ na u taara sugu la dugu jɛra u bɛ sugu la Umaru nana o ko nɔnɔ feerelaw kɔrɔ a ma ji kɛ nɔnɔ na dɛ a ye ji k'a la wa npogotiginin sigilen a ko Umaru an y'a k'a la a ko a y'a k'a la ko ɔhɔ a ko n ba ko an k'a k'a la a ko munna e y'o fɔ ne a ma kɛ ne ɲɛna munna e y'o fɔ a ko n y'a fɔ n'a ma kɛ e ɲɛna a kɛra i ka ala ɲɛna Umaru ko han a ko a kɛra i ka ala ɲɛna Umaru ye npogotiginin filɛ k'a filɛ Umaru nana a ka so Umaru ko n galen na ala la ni n denw ma nin furu ne yɛrɛ b'a furu o tuma na fɔlɔ jarabi bi kɛ muso la mun nɔfɛ a jogo
mɔgɔw kun bɛ jarabi muso la jogo de la sabu u b'a nata musobaw bɛ denbaw wolo Umaru nana a y'a den wele a ko ba ibnatu bai'atu labani a ko nɔnɔ feere muso denmuso ça fait olu bolo olu valeur ka bon minnu bɛna yala nɔnɔ ye sugu la ko olu ɲɔgɔnna b'o furu o ye dɔgɔyalima de ye olu bolo Sina Umaru ko a denw ma a ko n bɛ fɛ a ka nɔnɔ feerela in denmuso furu denw ma jaabi di Umaru donna so kɔnɔ a bɔra a ko n denw n galenna n'a ma furu a fa b'a furu o ba y'o mɛn min kɛ an karamɔgɔ ne ma da la Umaru b'a furu ayi ba nana a fa ko a ka muso furu aw ye mun mɔgɔ ye ka muruti ba b'a dɔn ni denw m'a ta Umaru b'a ta denw k'u ba ma den dɔ bɛ yen o ko ne b'a ta u y'a furu o ma ladiri in furula nin ma o de mɔden ye Umaru bin Abdul Aziz ye manil fard manil jabbar manil hayyu manil qayyum manil nasir manil kafi wahid a bɛ faamu n bɛ ka nin fɔ aw ye mun na silamɛya in nana de ye ka dugukolo dilan nka silamɛya in mana ka dugukolo tiɲɛ Elhasan n'o ye kira mɔdenkɛ in ye kira y'a kanu fo ka s'a dan la k'a jira silamɛw la ne bɛ nin fɛ Ala kɛ mɔgɔ fɛ min kɛra nin fɛ mun o kɔrɔ ye kira ye baara dan bɛɛ ma fɛ tɛ dabara jala ye fɛ ser'o la n'i bɛ fɛn fɛ o bɛ dusukun de la n'a ye dusukun labɔ farikolo b'a manifester farikolo b'a manifester dɛ an karamɔgɔ dɔ sɛbɛkɔrɔ bi ɲini ka sa a yɛrɛ ma ko tuma na ko ni i ko sahaba da ye Ali ye wa jɔnni ye Ali ko f'u ye jɔnni ye sahaba ko kuma yɛrɛ f'u ye anw m'a fɔ an bɛ sahaba ka denkundi kɛ anw m'a fɔ an bɛ sahaba ka mawuludu kɛ anw ma sigi tile kelen ko sahaba dɔ ka mawuludu n'i ko Ali e de bolo sahaba dɔ a sahabala ma t'anw bolo a b'anw bolo de ko kira bɔnna don a sahabala ma t'anw bolo dɛ kira bɔnna kira y'a bɔnna minnu ko fɔ an ka hadisa wulibali bɛɛ la ko janga t'u la anw bɛ ka olu de ka bonya segin kira ma a bɛ faamu wa kumana ka n'i yɛrɛ tɔɔrɔ mais n'a sɔrɔla u ka d'e ye anw kɛlɛ kun ne hakili an b'i ka baara de la e ko i b'u fɛ ka ban an yɛrɛ sigira bi ko Hasanu bangena nin ɲɔgɔnna na an ka Ala fo k'a yira kira la i tun bɛ minnu fɛ hali n'i tɛ yan mɔgɔw bɛ yan minnu b'u fɛ mais n'i b'u fɛ anw ka kɛlɛ de ye jumɛn ye e b'u fɛ ka ban anw y'i dɛmɛ baara la kɛlɛ bɛ min amin ya Rabbi n bɛ fɛ ka min fɔ ko Chinois ye koko janba dɔ jɔ ka Chine kori ayi mɔgɔ tɛ se ka don o ni maa o maa kɛlɛ la u ye tasuma da i kan maa tɛ se ka don Chine koko la an ko karanga mais Chine ɲinɛna mun kɔ
a ye kogo jɔ k'a yɛrɛ koori mais a ɲinɛna ka gardien dilan sɛfɔ da bɛ kogo la o a ye minnu sigira gardi la sini ɲinɛna gardien dilali de kɔ juguw nana u ni gardiens bɛnna na olu bɛ min fɛ nafolo ni hɛrɛ la u y'a d'u ma olu ye dayɛlɛ u ye sini attaquer k'a minɛ o tuma na n'i ye kogo jɔ n'i ma mɔgɔ jɔ foyi t'i bolo n'i bɛ fɛ jamana o jamana ka ci jamana ko ka ban pewu fɛn saba de b'i bolo mugu ti ta kisɛ ti ta mais fɛn saba in n'i y'o gagné dɔrɔn jamana banna jamana tɛ yen bilen a fɔlɔ ye mun ye ba ka lamɔ ba ka kan ka den lamɔ ka sira jira den la ni baw dɛsɛr'o la o ye karanga fankelen binnen ye filanan mɔgɔ ka kan ka kalan n'i bɛ fɛ ka jamana o jamana ci i bɛ nin fɛn saba de ta lamɔ ka tiɲɛ so kana sɔn dugudenw ka kalan o de la chaque fois ne b'a fɔ ekɔlidenw ye n ko a kana bɔ dɛ a kana grève kɛ a y'a ka kalan kɛ tasuma na minnu b'aw mara o kalan na de a kana t'u k'a ka kalan tiɲɛ a yɛrɛ ka kalan a faw n'a baw bɛ ka k'aw kɔnɔ k'aw de bɛ n'u dɛmɛ ka du ta sini a balimaw bɛ ka k'aw kɔnɔ k'aw de bɛna kɛ cɛ jɔlenw ye sini n'u sera k'aw nɛgɛn k'aw bɔ don o don gabakuru fili la ka dɛsɛ aw ka dɛsɛ ka kalan u sago de sɔrɔla an ta o ta ɲɔnɔ u ka lycée ba dɔ bɛ yen a lycée tɔgɔ IPEC an ta o ta ɲɔnɔ IPEC lycée mɔgɔw u bɛ ne invité k'u ka professeurs ni ekɔliden bɛɛ wele ko n ka taa kuma u fɛ mais n ye nin de f'u ye n ko ne bɛ min fɔ aw ye a ye ne kanu Ala kama ne fana b'aw kanu ni hɛrɛ ye n seko bɛɛ la a ye kalan kɛ a kana sɔn mɔgɔ k'aw labɔ aw ka sariya dafara a ma dafa a ye Ala minɛ a ka kalan n'aw kalanna de a bɛ se ka mɔnɛ bɔ sini mais n'u y'a nɛgɛn k'aw ladimi ka bɔ minnu y'a ka faamaw ye a si den t'an ka ekɔli la yan a bɛɛ den bɛɛ ni min tɛ faransɛ o bɛ Amérique e min bɛ k'i débrouiller yan tari i na kalan k'i fa bɔ bolo la k'i ba bɔ bolo la mais ni u ye pression dɔ k'e kan e yɛrɛ m'o ta cogo dɔn e ko an ka bɔ mais olu b'i yɛlɛ parce que e de ka kalan bɛna bila retard la n'Ala ma far'i ka yɛrɛ i ka kalan i tɛna kalan o tuma na denmisɛnw a y'a jija ka kalan kalan ye jamana o jamana jɛ jamana banna non ni kalan tɛ yen jɔyɔrɔ tɛ yen n'i bɛ fɛ ka jamana ci fɛn saba de b'i bolo a fɔlɔ lamɔ ka tiɲɛ du kɔnɔ a filanan denmisɛnw kana kalan a sabanan i jija ka takalidu bafouer takalidu ye mun ye ale bamanankan ka gɛlɛn mais n bɛ se k'a expliquer takalidu de ye a ka dugu laadako ni ko kɛra dugutigi de bɛ kuma a bɛ to dugutigi ta la ni ko kɛra dutigi de bɛ kuma a bɛ to dutigi ta la ni ko kɛra dugu alimamiw ani dugu maabaw olu de bɛ wuli ka kuma a bɛ to olu ta la n'a sera k'o fana bɔ yen jamana banna ni jamana o jamana bi ci diɲɛ kɔnɔ nin saba de bɛ wuli ka jɔ a kana a faw lamɛn kun
a kana a ka karamɔgɔw lamɛn kun, a kana alimami lamɛn kun, a kana dugutigi lamɛn kun, a kana dutigi lamɛn kun. N'o sera ka don kunkolow la dɔrɔn dugu halakira. Silamɛya de nana ka nin bɛɛ kunbɛn. Silamɛya ka fɛn bɛɛ bi fɔlɔ so de. An mana sigi o kɛnɛ kan, an bɛ yɔrɔ bala su in na. An b'a ɲini alul beyti ninnu ni bonya b'u ni Ala cɛ, Ala k'a k'o kama, Ala k'a n'aw dɛmɛ. Ala k'a n'aw dɛmɛ. Denbaya n bɛ dugawu k'u ye. Hasani ka kɛnɛ a labɛnna an ɲɛna. Ne musow de b'a kɛ, mais ne m'a fɔ k'a kɛ dɛ. N b'a fɔ ka segin a kan. Ala ye ne seere, ne m'a fɔ muso si m'a kɛ. U y'a dɔn an bɛ Alakira fɛ, an b'a somɔgɔw fɛ, wa an b'u bonya yira fɔ an ka ninakili laban. Danfɛn tɛ se k'a bali, danfɛn tɛ se. Don o don an bɛ dɔ fara a kan. Don o don an bɛ dɔ fara a kan. Anw de ye nin wajuli in sigi. N'a ko kɛra, an karamɔgɔ minnu bɛ yan, u ka kira ka denbaya ka bonya fɔ. Diɲɛ bɛɛ ka bonya bɛ ka fɔ. An ka silamɛw ye kitabu dama min dilan karamɔgɔ wɛrɛw bonya na. A ti ku yan, a ti ku nin kuri in kɔnɔ. Kitabu dama min dilanna karamɔgɔ wɛrɛw bonya na. Mais Alakira ka denbaya n'i da gosir'o la, i ye kojuguba kɛ. N bɛ minnu ye nin kɛ n b'u fo. U y'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ, u bɛɛ ye dɔ ta. U b'a kɛ nafolo min ye, u kɔ wɔsi don. Ala b'a dɔn. Ala min tulo bɛ Hayidara kumakan na. A un franc a ma bɔ Hayidara kunna ka kɔrɔ, a tɛ ka bɔ a kunna. Wallahi n'aw bɛ se, a yɛrɛ de y'a ta, n'i bɛ se a kɛ, n'i tɛ se a to yen, Ala ko de don. O de la u y'a ɲini sini kuranɛ bɛ kalan Sedina Hasan ani alul beyti bɛɛ ye, k'a hinɛ s'u ma, k'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a kɛ barika ye ka don an yɛrɛ la, ka far'o kan hali n'a ma nɔgɔn. Saajiya n'o ye Halima ye, a ko a bɛ fɛ ka silamɛw sun tigɛ sini wula fɛ. Ko nɔgɔn tɛ, a ko a b'a kɛ. Ala k'a fanga se. A y'a dabɔ ŋaniya min kama kira n'a somɔgɔw ye, diɲɛ na yan Ala k'o dafa ye. A bɛɛ bi laban Ala min kɛrɛfɛ, Ala ka alijinɛ nɔgɔya n'u ye. An y'a fɔ, an bɛ segin a kan. Alul beyti a y'a janto u ka hɛrɛw la, a ka Ala fo. A y'a nisɔngoya u ka tɔɔrɔw la, a ka Ala fo. Lahara kira ko n bɛ Ala ɲininka, a ye n ka denbaya kɛ de n kɔfɛ. O la ni maa min sera, se in ti dɔwɛrɛ ko ye ka dugawu k'u ye. O de la n ko ansaruw ma, u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, ni ninnu fɛn o fɛn ka fɛn sera, hali sisan ansaru bi yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ wulilen don. Jamana bɛɛ, Faransi, Amérique, Allemagne, Côte d'Ivoire, Burkina, la Guinée, Sénégal, Dakar, a bɛɛ bɛ ka fɛn dɔ fɔ su in na.
Mali région bɛɛ bi ten fana Siga t'o la. a région bɛɛ Wallahi. a bɛɛ su n'a bɛɛ bi tan bi Tiɲɛ. Siga t'a la. Allahu Akbar. k'a yira Ala la Naam. Ala ni ce e de ye nin denmisɛnninw kɛ k'an ka kira ɲɛnajɛ Wallahi. kira ko a b'u fɛ wa an yɛrɛ b'u fɛ Tiɲɛ. Siga t'a la. Allahu Akbar. Abani. Ahan. foyi ti don a n'a cɛ ni saya tɛ Tiɲɛ. Siga t'a la. Allahu Akbar. o de fɔra n'i ko kira ka somɔgɔ dɔrɔn e siya don koyi Aha. O b'a fɔ ten koyi. e ko mɛ siya ye jumɛn ye Voilà. nin jamana in sigi k'a yɛrɛ de kun ye kira n'a somɔgɔw ye Siga t'a la. silamɛya donna yan n'o de ye Tiɲɛ. Siga t'a la. Abani. Wala wala. Allahu Akbar. fɛn o fɛn mana filanin sɔrɔ Ɔhɔ. ko Hasan ni Hussein Ah. Allahu Akbar. A bɛ fɔ ten koyi. han Wallahi. Lansana Hussein Siga t'o la. Fan bɛɛ. hali kafiru Tiɲɛ. denw tɔgɔ dara El Hasan ni Hussein filanu Allahu Akbar. Yɔrɔ bɛɛ. Wallahi. an ka jamana kun b'o de dɔn ka Siga t'a kɔrɔ la. yanni ko kuraw kana Ɔhɔ. Allahu Akbar. han Wallahi o ma wuli. n'a fɔra dɔrɔn ko kira somɔgɔw Ɔhɔ. bonya de kun b'o la an fɛ yan Allahu Akbar. Siga. Mulayi Labasiw filɛ nin ye Sizani Ɔhɔ. maaba sigiyɔrɔw dɔnnen kun don ani maaba jɔyɔrɔw Allahu Akbar. a kɛra dɔw kɔnɔ Ɔhɔ. ko Ayidara ko ye Ayidara ko ye Ah. ko i mana mɛn Ayidara Ayidara Ɔhɔ. diɲɛ bɛɛ wulila ko Ayidara ko u b'a nɔfɛ de ko kira somɔgɔ don Ɔhɔ. kumana u ye mɔgɔ dɔw sara a y'a fɔ kira somɔgɔ tɛ Siga. o m'a faamu o Wallahi. o m'a faamu Ɔhɔ. anw mako tɛ bɔkolo la Ɔhɔ. ko an bɛ waso n'o ye Siga. leisa alfata man yaqulu kana abi aw ha abi Tiɲɛ. innama alfata man yaqulu ha anasa من الفاري من الموي الله من الفار الله وحيد لا اله الا الله محمد رسول الله ala kira ko Seydina Ali ko ale tigɛra cɛ bɛɛ la ko ale tigɛra cɛ bɛɛ la kamalen la kamalen min ko ne fa tun bɛ ta ne ba tun bɛ ta ko tu ko e tɛ cɛ ye Tiɲɛ. Siga t'a la. Abani. Seydina Ali ko cɛ ye jɔn ye min b'a fɔ ko n yɛrɛ filɛ Subhanallah. anw ma waso tile kelen ni an fa danbe ye Siga. O ma kɛ fiyewu. la Allahu Akbar. anw wasora ni min ye ko ne yɛrɛ filɛ Voilà. tɔgɔ jumɛn ka d'e ye o danna kɛ nka nin kɔni de don Ah. Allahu Akbar. Haydara. mɛ an k'u k'u yɛrɛ lafiya Ɔhɔ. anw ma dɔrɔmɛ dun ni Hayidaraya ye Ah. O ma kɛ. Allahu Akbar. Ah. ayi anw ma dɔrɔmɛ dun n'o ye Allahu Akbar. Siga. la anw ye dɔrɔmɛ dun Ala ye dɔrɔmɛ d'an ma ni min ye Ɔhɔ. ko Hayidara ko tan minnu ko an dan bɛ nin na anw bɛ nin fɛ Tiɲɛ. anw b'an disi gosi n'o de ye Voilà. Allahu Akbar. Bɛ kɛ kɛnɛ kan. n'o tɛ Hayidara fari i ta kan Ɔhɔ. jamu o jamu ka di ye o di yan Hayidara fari i ta kan Allahu Akbar. Ah. Haydara. ah Wallahi ya bani. aha Allahu Akbar. i t'a kɛ Basumana ye Ah. Allahu Akbar. Haydara. Allahu Akbar. Kulubali d'a ma ni jara yɛrɛ ka di ye anw bolo jamu bi min décrit anw fɛ yan halalaya dama Voilà. jamu bi min décrit anw fɛ anw ka faamu na jamu ni fɛnba don a bɛ se ka min ta dɔrɔn halala Allahu Akbar. i wolola ka min to i fa la i b'o de ta Voilà. Allahu Akbar. Siga t'a la. anw bɛ jamu dɔn n'o dɔrɔn de ye Ɔhɔ. Wallahi. n'o tɛ jamu tɛ o cɛ de don Ah. Siga t'a la. i nalen ye mun kɛ diɲɛlatigɛ la e jɔyɔrɔ ye mun ye nin dugukolo in kan anw mago b'o de la jamu tɛ Tiɲɛ. Siga t'a la. Ah bani. Allahu Akbar. u y'u tigɛ k'u jɛ u ko k'o tɛ Ah. Allahu Akbar. sisan a kɛra mun ye Ɔhɔ. ko baya ko in de don Ah. Allahu Akbar. nin kɛlɛmanba in mɔgɔw sɔnn'o na kaban n'i ko i b'o kɛlɛ ne ko n ko wa Ala y'an z'u la Tiɲɛ. Siga t'a la. Ala kana dugawu kɛ bilen Ala y'an z'u la maa o maa ko i bɛ Ala kɛlɛ i disi bɛ kari Tiɲɛ. Siga t'a la. Ah bani. baya ye mun ye n ti fila fara Ala Siga t'a la. e b'o kɛlɛ Ayi. i ni Ala de bɛ ɲɔgɔn na Siga t'a la. Allahu
nti suɲɛni kɛ suɲɛni ka dabila e b'o contre la i ni Ala de bɛ ɲɔgɔn na nti jɛnɛya kɛ e ko i b'o kɛlɛ i ni Ala de bɛ ɲɔgɔn na nti mɔgɔ faga karamɔgɔ min mana i labɛn o kɛlɛli kabini o yɔrɔ la i ka ko banna nti namara kɛ n sen kɔrɔ nti namara kɛ n bolo kɔrɔ mankan jumɛn bi diɲɛ kɔnɔ bi ko namara ni janfa ko faamaw y'a dun fantanw y'a dun ni namara ni janfa dabila la dun ni kira Muhamadu y'an bila baara ɲuman min na an b'a kɛ Aidara ka inventation tɛ a bi kuranɛ kɔnɔ sura caman na nka suratu Mumtahina ta aya 12 Bukhari ta Muslimu ta Abu Dawudu ta Tirmizi ta Ibnu Majah ta Sunan Nasa'i ta mun b'u kɔnɔ kira ko ni mɔgɔ min mago bɛ alijinɛ na o kana ni layidu 6 ta n bolo o kana layidu 6 ta u ko kira ma ni layidu 6 yi n ti jɛnɛya kɛ n ti suɲɛli kɛ ni nin dɔ tiɲɛna min bolo o kumana an b'a kɛ di Bukhari Muslim Abu Dawud Tirmizi Ibnu Majah a bɛɛ nin bɛɛ kɔnɔ tan a bɛɛ kuranɛ kɔfɛ a b'an ka kitabu bɛɛ kɔnɔ a bɛɛ layidu 6 Bukhari ni Muslim sahabaw ko kira ma n'an ye nin ta ni dɔ tiɲɛna dun parce que sɛtanɛ man ɲi dɛ an ko an ti jɛnɛya kɛ an ti suɲɛni kɛ n'an bolokotora don min na dun kira ko o fana ko bɛ yen n'an min porokotora porokotoli tɛ dɛ n'an min ye jɛnɛya kɛ walima a ye suɲɛni kɛ a tɛgɛ bɛ ta ka na sariya ko min o bɛ k'i la yan dɔw ko kira ma a bɛ na ta ni maa min ye nin dɔ kɛ i mana mɛn a ye na n'a ye an ka nin ga la o tɛ n'i minɛ n'a ye i ye jɛnɛya kɛ ou bien i ye suɲɛni kɛ i ma minɛ Ala y'i sutura i yɛrɛ y'i da di i yɛrɛ kan k'a sɔrɔ i ye nin layidu in ta k'o bɛ kɛ cogo di kira k'u ma n'Ala ye min sutura ta ka n'i ma minɛ i ka ko bɛ Ala bolo n'a ye Ala ja a bɛ yafa i ma n'a ma ja yɛrɛ i ka kan ni min ye a b'o k'i la dogo b'a la bilen nin bɛ silamɛ kitabu bɛɛ kɔnɔ a bɛ diɲɛ bɛɛ ta la a bɛɛ nin de kɛlɛla kabini o yɔrɔ la Ala y'an se n'a ko jogo man ɲi Ala nana ni jogo dilancogo ye o fɔra a wulila o tigi nɔfɛ fo a k'o bɔ dugukolo kan o bɛ se ka Ala ka tiɲɛ tunu mais attention nin ko in ka ɲɛ an bɛɛ de ma koyi ni baya kɛra an bɛɛ ka hɛrɛ don e min bɛ ka baya kɛlɛ i kɔlɔsi koyi n'o tɛ n'i ye baya kɛlɛ e muso bɛ mɔbili bɛɛ kɔnɔ don o don n bɛ taa an ka so don o don kɔɲɔyɔrɔ don o don worotila don o don denkundi n'i ye baya kɛlɛ e muso parilen bɛ dugu kɔnɔ don o don Umaru m'a sɔrɔ Daramani m'a sɔrɔ a ti Musa dan a kuma n'i yɛrɛ kɛra i yɛrɛ jugu ye dɛ a ye jɛnɛya dabila ne y'o tigi kɛlɛ ni muso nana sida bila a ka so don min na i b'a dɔn ko Aidara ye tiɲɛ fɔ walima n'a nana dɔ den wolo i ka so don min na i b'a dɔn ko Aidara ye tiɲɛ fɔ walima n'i ye dɔ bolo y'a kan na don min na walima ka dɔ ka message kalan don min na i b'a dɔn ko Aidara ye tiɲɛ fɔ mana n'a fɔra hɛrɛ ka na an bɛɛ de jɛ don olu bolo an ka baya kɛlɛ mɔgɔw b'a nɔfɛ ko baya de o m'a faamu a kana a yɛrɛ sɛgɛn nin ye Ala ka jama de ye fanɛni banɛni ti anw tɔɔrɔ yan
Imam Shafi'i dangaden dɔw ye Shafi'i neni u y'u su ka k'a kan k'u sara k'a tɔgɔ ye mɔgɔw tɔgɔ da k'u k'a nege bɔ mɔgɔw la mais olu bi ɲinɛ min kɔ Ala ka kuma bannen do kuranɛ kɔnɔ wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa allazi ayyadaka bi nasri wa bil mu'minin Ala ko kira ma sabali min bɛ yen b'a kalama koyi janfa bɛɛ bɛ ka tigɛ e kira kama ko sahirun ko mɔgɔw ka fara la ko kɔrɔtitigi don ko jinɛmɔri don majnun ko fa b'a la nin bɛɛ fɔra kira ma Ala ko kira ma sabali neni mun y'u degun u k'i lacɛn Muhamadu ka fɛn bɛɛ da i ka sabali n'u bɛ fɛ k'e janfa i k'a dɔn sɛmɛyɔrɔ wɛrɛ t'i la ni Ala kɔ n bi yan koyi n bi yan tɛmɛ ni n ka ci ye u ye mɔgɔw monter contre Shafi'i k'u ka Shafi'i lebu ko tari mɔgɔw n'a banna a silamɛw kumaw fɔra Shafi'i ma a ka bon hakili ma a kanuɲɔgɔn dɔw nana yɔrɔ ko Shafi'i a ko i ti kuma wa ayi a ko n'a sɔrɔla o tun ye diinɛ dɔ de lagosi n tɔgɔ la a ko n bɛ kuma o de la nka ninnu mago bɛ ne yɛrɛ de farikolo la n b'o to Ala bolo bilahi a ko a ka kalandenw ma a ko fatɔ si tɛ yen min ka fa ka jugu ka tɛmɛ mɔgɔ kan min y'a miiri ko jahiliw ni nafigiw kana fɛn fɔ i ma a k'o tigi kunkolo de tiɲɛna a ko mun na k'u ko Ala yɛrɛ ma ko salisu salasa k'o fɔra setigi Ala ma ko fɔ Ala yɛrɛ y'o lakali kuranɛ kɔnɔ k'u ko ale Ala ye Ala fila sabanan ye ko ale Ala kelen tɛ ko minnu bɛ ka kɛ ko Ala saba de don k'o fɔra ale Ala ma Shafi'i ko kalandenw ma aw m'o kalan ko an y'a kalan ko a fɔra Alakira fana ma ko sha'irun majnun aw sahirun majnun ko a fɔra kira ye dɔnkilidala fatɔ de ye ko dɔw ko jinɛmɔri de don ko nin bɛɛ tɛ kuranɛ kɔnɔ kalandenw ko nin bɛ kuranɛ ko mais Alaba ani kiraba olu nenina o tuma na min bi o dugu ma aw bɛ fɛ k'o bila min Alaba nenina kiraba nenina min bɛ Ala ni kira dugu ma aw bɛ fɛ k'o bila min ko a ye sabali a k'a to Ala ma mais wallahi Ala ma Shafi'i fa fiyewu maa o maa kun bɛ nin jɔyɔrɔ in na Ala y'a bɛɛ malo k'a bɛɛ halaki Shafi'i balolen ɲɛna yan'a ka sa manil fard manil jabbar manil muhyi manil mumitu manil nasir manil kafi wahid mana n b'a fɔ aw ye a ka hɛrɛ k'aw yɛrɛ kan nin ya sirifi dɔ de ka kuma ye kira bɔnna dɔ a ko ale ma foyi ye min bɛ maabaya yiri mɔja fo hasidiw kumakan bilahi ni Ala bɛ fɛ kuma o kuma ka ko dɔ kɛ u ye fo nɔgɔ ka don jardin na e ka jiri yɛrɛ lajɛ i kekuya dɔrɔn n'i ye ɲɔ dan n'i ma nɔgɔ k'a kɔrɔ a ɲɛ man di dɛ o tuma na mun bɛ ɲɔ ɲɛ nɔgɔ mais i hakili to nin kumakan in na dɛ ko mun bɛ ɲɔ ɲɛ ko nɔgɔ nɔgɔ ye mun ye fɛnjugu fɛnjugu de bɛ ɲɔ ɲɛ fɛnjugu alors o tuma na an ka maaba fɛn o fɛn tɛmɛna ni Ala ye jɔyɔrɔ d'a ma
mɔgɔ minnu ni ala sɔnna olu mako salima a y'olu de bila u kɔ wa ala y'a bɛɛ mako sa fana o tuma na a yɛrɛ ka to olu kɔfɛ a k'a ta kɛ ala weleli ye ni tigi bɛ kabakolo la a bɛna k'o ye o ni tigi bɛ kabakolo la a bɛna k'o ye mais ne hakili la mɔgɔw ɲɛ yɛlɛla o mɔgɔw ɲɛ yɛlɛla ka mɔgɔ dɔ sara karisa neni o bɛ fɛn tiɲɛ dugukolo ka ya bilen an tɛmɛn'o kan o b'a kɔrɔta de ansaru ala k'aw sara a y'aw karamɔgɔw wasa ala k'aw wasa amin ala ka hɛrɛ k'aw ye a y'a seko bɛɛ kɛ nin karamɔgɔ kɛ nin ye a ye garibukɛni wasa k'a bila a k'a disi gosi n b'o de fɔ don o don mali bɛɛ a bɛɛ mali bɛɛ n b'a fɔ n bɛ segin a kan don o don fana kabini ala k'an da faama ma tile kelen kɛ mali fanga kunna yan a ma deli ka kɛ ko ne Hayidara delila ka n'i voir ka n'i fɛ yen ko n dɛmɛ n yɛrɛ kungo la ne yɛrɛ kungo a ye mali faama bɛɛ ɲininka minnu tɛmɛna ani minnu bɛ yen bi ni faama kelen sɔrɔla mali kɔnɔ ministre dɔ directeur de travail dɔ président de la république ko Hayidara nana ne ka so don dɔ la ko a mago bɛ fɛn dɔ la n y'a d'a ma n'a mɔgɔ kelen sɔrɔla nin faso in kɔnɔ Hayidara b'a da de fɔ lahara a t'a kumakan mɛn o ye fanga ye n bɛ faamaw to yen mali waritigi bɛɛ maa o maa ye dɔrɔmɛ mara mali la a bɛɛ ɲininka ko don dɔ la Hayidara ser'i ma ka 1 fara ɲini i fɛ wa 1 fara a nina tɛ dɛ hali a juru donna mali bɛɛ a waritigi bɛɛ a y'u ɲininka 1 fara a juru donna n'o fana sɔrɔla a tɛ Hayidara kumakan mɛn kun ayi anw wasolen bi kuma an ka faamaw kɛrɛfɛ anw wasolen bi kuma an ka waritigiw kɛrɛfɛ kabini ala k'an dan tɛgɛ ma jan ye kabini ala k'an dan den so kɔnɔ faama ka mɛtiri kelen bɛ so min na hali mɛri ka mɛtiri kelen bɛ so min na a tɛ yen anw wasolen bi kuma mais a kana degun kullu zi ni'matin mahsud kira ko a ye sabali maa o maa ka surafana b'a kun ko hasidiw dilalen don i kɛlɛli kama nin ye ala kira ka kuma ye ko hasidiw de dilalen don n'i ka surafana b'i kun dɔrɔn ayiwa an ka kɛrɛ a kan ne ta ye partout ye dɛ a tɛ faama na a tɛ politiki mɔgɔ la ayi politiki mɔgɔ tɛ yen faama tɛ yen waritigi tɛ yen ko Hayidara delila k'a bolo jan ye 1 jour 1 fara pour 1 fara cɛ min tɛ se ka kuma ne tɛ n t'i ka to dun n t'i ka ji min n t'i si i ka so mun bɛ ne dɛsɛ ka kuma o de la ni n ko a ye sabali dɔrɔn sabali de b'an wasa a y'a to mɔgɔw ka kuma mɔgɔw bɛna sa de a y'a to u ka kuma a y'a lajɛ aw bɛ ka min kɛ a bɛ mɔgɔ faga kare 12 ko anniversaire sara ko i ka nasɔngɔ o bɛ mɔgɔ faga dɔw fa wolola ka sa o ma hali wotorotigiya kɛ mais ni aw ye kare 12 di aw karamɔgɔ ma ko anniversaire cadeau a ye kɛlɛ wuli a dara dɛ falhamdulillahi rabbil alamin an bade tebe shirfila la jabaw korofo damina ya fo ye cogo min ni tuyanye mali bamako bangoni jegna bugula shirfila dubba kono imamul hasan ale ka bangini hukmu kono o min kera ka be sungalo tle tanduru shuma samba flantan sheki mekalo tle muga ani kononto kadila la feni nyona chamala ke o iranna ambe au fo ka wali mando aka nyama dalla sigida chama mi ala bulala ko iranena wala wa shukran lakum fi amanillah tinya wilila hangalondi zega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tinya wilila fala ka chideme
ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila Ala ka si dɛmɛ tiɲɛ wulila n'a mara si kolonba